Turanon ko do Burkina Faso ka tugu a sigiɲɔgɔn Mali misalila min ye san tɛmɛnɛ labanw na a ye tɛgɛrɛw ta ka bɔ Risi Wagner jɛkulu walasa k'a ka sɔrasiw dɛmɛ ka jihadistu kɛlɛ. Lakanani juguyara kabini Wagner nana Mali la. Jɔsɛriya tiɲɛni kɔ fɔra ani duniya kɛlɛyatɔn ka hɛrɛ sabatili tɔn o finitigiw kɛɲɛna u ka baara waleliw la. Madame Nuland min seginna Ameriki kɔsa na dɔrɔn farafina gun tile biyanfa taama kɔfɛ. An ye ɲɛma sɔrɔ ka sigi ni furancɛ fanga na n'o ye jamanatigi Traoré a ka lakana minisiri fana sen bɛ o la. Siga t'a la k'a fɔ ko Burkinabew dɔrɔn de bɛna u ka jamana lafasa. A laɲini ka Wagner jɛkulu sɛgɛrɛ a y'o fɔ kunnafonidilaw ka barosigi dɔ senfɛ fiɲɛ sira fɛ. Ameriki jamana b'a jate ko lakana tiɲɛna kosɛbɛ Mali kɔnɔ kabini fangatigiw ye wele bila u ka fɔ la ka bɔ Risi la kɛnyɛrɛ Wagner ka sarala sɔrasiw la. N'u ka kɛta bɛ dan sigi kosɛbɛ Ameriki ka jihadiste kɛlɛli waleyaw la. O fɔra ɲɛmɔgɔba dɔ fɛ. Mali jamana fangatigi nana ni Wagner ye. O la jatigɛ wale juguyara kosɛbɛ. Ameriki jamana fanga kankɔrɔ sigi n'o ye sous-secrétaire Victoria Nuland y'o fɔ jabɔ lajɛ dɔ la a seginna ka bɔ taama la Sahel maraw la Mali fana sen b'o la. Octobre kalo o tile 16 ni 20 cɛ. A y'a jira ko dɔ farala 100 sarada la ni 30 ɲɔgɔn kan jatigɛ walew la kalo 6 tɛmɛnenw kɔnɔ. Nin kumaw bɛ sɔsɔ minnu ye fanga ta ni fanga ye san 2020 na. Madame Nuland ko ale ye Ameriki haminako jira Mali jamana fanga na a ka taama senfɛ.